wataka kasida laban k'o de ashkun fi sade ya banza fatuwa a tilala la dɔrɔn k'a fatura caman lam tɛmɛna ani fati ko Sheikh Muhammad Lamin ta ye Ainul Fatihi ye dɔnnibaa cɛ saba sigilen don ko dɔnnibaa cɛ saba sigilen a bɛ dɔ fɔ nin a bɛ dɔ fɔ a nin bɛ dɔ fɔ nin a bɛ dɔ fɔ nin a bɛ dɔ fɔ nin a bɛ k'a fɔ ko a y'a bolo tigɛ a y'a bolo tigɛ wagati sera a bɛ k'a fɔ k'u k'u bolo teliya sɛbɛnni fɛ u k'u bolo teliya ko waati sera a pereselen mun kɔ a pereselen d'u a kɔrɔ b'olu kɔnɔ ko sera wagati dɔ ja o hakili la ko seli waati dɔ ja a ka fatuli don jɔnni min cogo dɔn siɲɛna tɛ ayi mɔgɔ si tɛ nin a cogo bɛ dɔn k'a fɔ ka taa papiye t'a bolo a ma kalan ne kɔ ayi siɲɛna yɛrɛ ka nɔrɔ siɲɛ dɔɔnin olu ko ala sɔnna ko siɲɛna hamala ala ye min a n'a ka kalandenw ko ale ko ma deli a ko karamɔgɔ Lasana ko ala ye sɔnni min di Sɛkana n'a ka kalandenw ma ko hali a alifu ma sɛbɛn hali a sigilen den kelen ma sɛbɛn k'o bɛɛ ye foroba ye ko fɛn o fɛn sɛbɛnna k'o bɛɛ ye foroba ye fɛn o fɛn sɛbɛnna o ye foroba ye nka ala ye Sɛkana kɛrɛnkɛrɛn ni min ye a n'a ka kalandenw ko hali sigilen den kelen alifu kelen ma sɛbɛn o la mɛ n'a y'i kanu a b'a ka nɔrɔ dɔɔnin kɛ nka n'a y'i kanu a bi a ka nɔrɔ dɔɔnin d'i ma i bi dɔɔnin fɔ a ka ko la sɔn lamini kelen ka yawa yɛrɛ ta ko kosɔn ko Sheikh Muhammad Lamin kelen ka ya wahidan bila siɲɛna hamala y'a minɛ k'a kalan ko Sɛkana Mahulahu y'a ka kasida minɛ k'a kalan siɲɛna hamala y'i kanu ko Lamin Sɛkana y'i kanto a ma ko Muhammad Lamin n'i y'a ye sera ka nin dilan n'i y'a ye sera ka nin kasida in dilan i ye miseli wo hakɛ i ye miseli wo hakɛ de sɔrɔ anw Sɛkanaw ka nɔrɔ la o de kosɔn sera ka nin dilan o tuma n'a tun ye bolokuru ɲɛ kelen sɔrɔ a kuna yiri n'a kun ye bolokuru wo ye i ye miseli wo hakɛ an ka nɔrɔ miseli wo hakɛ de ye a y'o ale ka nɔrɔ la olu ka se ka yawa wage ko karamɔgɔ Lasana ko sitanɛ ko a sinsinlen don fɛn fila kan n bɛ fɛ ka yɔrɔ in walawala ko a fanga ye fɛn fila ye ko karamɔgɔ Lasana ka kalanyɔrɔ la k'a to kalanyɔrɔ la n ti nkalon tigɛ n ti nkalon tigɛ n ti kɛlɛ tigɛ fo ka taa n sa a y'o layidu di ala ma k'a si to san 11 ko a y'o layidu di ala ma k'a si to san 11 k'a to kalanyɔrɔ la o y'a sɔrɔ a ma don Sɛkana ko la o y'a sɔrɔ a ma don Sɛkana ko la a ma don kalandenya la foyi a ko sitanɛ jɔsen ye nin fila de ye ko sitanɛ jɔsen ye nin fila de ye nkalontigɛ kɛlɛtigɛ ani kɛlɛtigɛ ko nin de ye sitanɛ jɔsen o y'a sɔrɔ ale ni sitanɛ bɛna kɛlɛ nka ale tun t'o dɔn o y'a sɔrɔ ja ale ni sitanɛ bɛna kɛlɛ nka a t'o dɔn u bɛna kɛlɛ waati min na ko sitanɛ y'i kali ko a bɛna ni sitanɛ bɛna kɛlɛ waati min na sitanɛ y'i kali ko ale tɛ kuranɛ durusi ko ale karamɔgɔ Lasana tɛ kuranɛ durusi karamɔgɔ Lasana fana y'i kali k'ale b'a durusi a y'o baro bɔ don ma diya dɛ ko don min na k'a ye nin baro bɔ k'a ma diya dɛ a ko u ye ba ta tile 7 de ko ale karamɔgɔ Lasana ni sitanɛ ye ba de ta tile 7 u b'a daminɛ sɔgɔma fo u b'a daminɛ sɔgɔma fo wula ni wula sera o b'a sɔrɔ sitanɛ sɛgɛnna sitanɛ b'a fɔ k'an k'a bila ka sini kɔnɔ ni dugu jɛra o y'a bila yɔrɔ min na o b'a ta yen tile 7 karamɔgɔ Lasana ye sitanɛ bɔ k'a bin k'a kantigɛ a sɔrɔla ka kuranɛ durusi o de kɔfɛ ko nkalon muso ye musalaha de ye ko nkalon muso k'o de ye musalaha ye ni musalaha donna ko o ko la nkalon bɛ don ayiwa musalaha fana o den ye 3 ye ko musalaha fana den ye 3 ye nin ye karamɔgɔ Lasana ka kuma de dɛ a bɛ n kɔnɔ a bɛ n kɔnɔ ko nin don a bɛ n ɲɛna nin don u y'a fɔ ko nin don ko nin de ye musalaha den ye musalaha den ye nin 3 de ye kɛlɛtigɛ fana k'o denkɛ ye 3 ye kɛlɛtigɛ fana denkɛ ye 3 ye a bɛ bamanankan mɛn koyi k'a tun bɛ bamanankan mɛn dɛ n'a kɛlɛla k'a bɛɛ bɛ sɛgɛn ko n'aw kɛlɛla k'aw bɛɛ bɛ sɛgɛn o y'a den fɔlɔ ye o y'a denkɛ fɔlɔ ye a denkɛ filanan ni kɛlɛ banna a bɛɛ bɛ malo kɛlɛ banna aw bɛɛ bɛ malo a ba ka lagare ko hali n'i jo don ko hali n'i jo do i bɛ nimisa jango n'i jo tɛ a fila bɛɛ bɛ nimisa o ye kɛlɛtigɛ ba ka lagare o y'a ka lagare hali n'i jo de bɛ nimisa karamɔgɔ Lasana ni maa si tɛ kelen ye a n'a ta nana a n'a ta in nana de Sɛkana Hamada de ka taama kɔrɔ k'a jira diɲɛ bɛɛ la
shana hamala tamu kala ka jira diɲɛ bɛɛ la ko shagana ye tan bɔ a la k'o jira diɲɛ bɛɛ la. k'o jira diɲɛ bɛɛ la ka tamu kala A ye tanpɔ k'a la, tanpɔ de k'a la. a ye kasi k'a la ayiwa A ye tanpɔ k'a la k'a jira diɲɛ bɛɛ la. diɲɛ bɛɛ la o de don n'a ta nana a n'a ta in nana siga t'a la a fa y'a di karamɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min ma a fa y'a di karamɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min ma hafizu don alimu don waliyu don hafizu don alimu don waliyu don o k'a faamu k'i ka nin denmisɛnnin ko ne tɛ se ka nin kalan a ko karamɔgɔ lasana fa ma ko i ka nin den in ko ne tɛ se ka nin ko kalan nin bɛ min dɔn ko ne yɛrɛ t'o dɔn ko ne nin bɛ min dɔn ne yɛrɛ t'o dɔn o kɛra ko min daminɛ o kɛra ko min daminɛ kabako don jɔn ma cogo dɔn a ye mɔgɔ tɛ cogo dɔn nka a ye san 40 de kɛ kalanyɔrɔ la alahu akbar k'a ye san 40 de kɛ kalanyɔrɔ la k'a bɛɛ kɛ barika ɲini k'a bɛɛ kɛ barika ɲini o na y'a sɔrɔ a ma don siyanna ko la o y'a sɔrɔ a ma shagana ka wiridi minɛ a ma o kɔfɛ de n'a nana kɔfɛ de n'a nana ka taa a yɛrɛ karamɔgɔ tun ye kadiri mɔgɔdamu de ye ko a yɛrɛ karamɔgɔ tun ye kadiri mɔgɔdamu de ye a ma ka wuli minɛ o de fɛ a tun y'a kanu a bɛ fɛ ka wiridi minɛ a karamɔgɔ de bolo a karamɔgɔ de ye tiɲɛ fɔ a ye a karamɔgɔ de ye tiɲɛ yira a la ka tiɲɛ fɔ a ye siyana hamala ko fɔ a ye ka shagana ko fɔ a ye ka to k'a fɔ ko alhasan a ko alhasan anw ta in a da sɔgɔra ko anw ta in a da sɔgɔra a mɛnna kadiri kadiri kɔni ko n'i y'a di maa ma fɛn t'a ko tigi n'i y'a bolo, di fɛn maa t'e ma bolo. fɛn t'a tigi bolo fɛn t'i yɛrɛ bolo e min y'a di a bɛ minnu bolo n'a ma tiɲɛ fɔlɔ a bɛ minnu bolo n'a ma tiɲɛ fɔlɔ ɲuman tɔw a ɲuman A ɲuman tɔw ye. a ɲuman ye a tɔ ye olu ye nin ye tiɲɛ a ko ala ye aw kanu min ye a ko ala ye aw shagana aw karamɔgɔ lasana kanu ni min o ye ɲɔgɔrɔ o bɛ ɲɔrɔ de taa ɲɔgɔrɔ ka taa ɲɔrɔ i ka t'i ka wiridi minɛ ka to ka bɔ a sen na a sɔrɔla ka bɔ yen a sen na fo ɲɔrɔ ka taa wiridi minɛ shagana yɛrɛ bolo ale ka wuli minɛ tugun ma sati kelen ye ko ale ka wiridi minɛ cogo ni tɔw ta si ma kɛ kelen ye maa ma wuli minɛ sati kalan ni ye ko maa o maa ye wiridi minɛ sariti kalan na sati ye ma kalan ko sariti ma kalan karamɔgɔ lasana ani min ye wuli minɛ ɲɔgɔn fɛ sati kalan ani min nana wiridi minɛ ɲɔgɔn fɛ ko sariti kalanna o tigi ye nka ale ta nka ale alhasan ala an y'a bɛɛ di e ko ma alhasan ko an y'a bɛɛ d'i ma alhasan e de anw ye anw de ye ko alhasan e de ye anw ye shaganaw ye anw de ye e alhasan ye kuma sabanan ko a kuma alhasan sabanan ko alhasan karamɔgɔ wɛrɛ jurɔ dila ka sati kɔnɔ ko karamɔgɔ wɛrɛ jurali tɛ daga sariti kɔnɔ min tɛ kalanden karamɔgɔ ye ko nka e bɛ se k'i ta jura e bɛ se k'i karamɔgɔ jura sabu i karamɔgɔ ye tiɲɛ jir'i la ka tiɲɛ f'i ye ale yɛrɛ ye mɔgɔ dɛmɛ a ko k'ale ta in t'a la bilen ko a yɛrɛ ye mɔgɔdamu ye a ta in na nka a ko k'olu ta in da sɔgɔra ka ban dɔn a ko k'i ka taa i ka n'a minɛ anw shaganaw ni bolo tiɲɛ dɔ fɔ ni tiɲɛ don tɛ fɔ. hali sini o bɛ dɔ ka mɔgɔ dɛmɛ bamakɔ han hali sini o bɛ dɔ ka mɔgɔ dɛmɛ ko bamakɔ hali sini o bɛ dɔw kɛ mɔgɔdamu ye kadiriya sira kan kɔni ani n'u k'a da sɔgɔ nin dun ko k'a da sɔgɔra dɔ kɛra kunubu kosɛbɛ kunubu dɔn ayiwa sugu la an kɛrɛfɛ ayiwa kunubu dɔn wɛrɛ y'a fɔ n ye bi k'ale kɛra mɔgɔ dɛmɛ ayiwa i yɛrɛ o y'o fɔ n ye a y'a fɔ n ye k'a kɛra le 24 le 24 kunu a y'a fɔ n ye bi ko sɔgɔmada in na bamanankan kunu modèle ka ca voilà nka n'a yɛrɛ ko le 24 mars voilà kunu araba tile 24 Ah, bi faamuya. sɔgɔmada in na a y'a fɔ n ye ko kunu k'a kɛra mɔgɔ dɛmɛ belebele bi sɔgɔmada in na de a y'a fɔ n ye a taara kɛrɛde sanfɛ a kɛrɛde yɛrɛ ma ban fɔlɔ a filɛ nin ye téléphone kɔnɔ a tɛ tɛmɛ nin kan a y'a fɔ n ye ko kunu k'ale kɛra mɔgɔ dɛmɛ ka zanfɛ la n ko diyara n ye wallahi wage ko karamɔgɔ lasana ko an ti ɲɔgɔn fɛ an an tɛ ɲuman fɔ ko an tɛ ɲuman fɔ an tɛ ɲuman kɛ an tɛ ɲɔgɔn fɛ astafurlah an tɛ ɲuman fɔ an tɛ ɲuman kɛ an tɛ ɲuman kɛ an tɛ ɲɔgɔn fɛ k'an b'o de tile la an b'o tile de la bi ko ni dugawu tɛ ko tilacogo tɛ t'an bolo ko ni dugawu tɛ ko tilacogo t'an na ko tiɲɛ nin man ca ko tiɲɛ man ca a yɔrɔ man ca a dɔnbaga de man ca dɔnbaga de man ca ale bɛ se ka kuma bɛɛ de fɔ ale bɛ kuma bɛɛ fɔ de siga t'a la a ka kuma kɔni 2 3 tɛ tɛmɛ o kan i yɛrɛ b'a ko dɔn shagana y'a lajɛ fɛn min ka nɔgɔn alabato la n'a baraji ka ca a y'o dama dama de kɛ ɲɔgɔn kan a y'o dama dama de kɛ a ɲɔgɔn y'o kan ɲini ala fɛ ka t'o ɲini ala fɛ a ka kalandenw k'a d'a ka kalandenw ma a fɔ ka di a fɔ ka di a ka nɔgɔn a ka nɔgɔn a baraji ka a baraji ka ca a bɛ se ka tɛmɛ o kan a tɛ tɛmɛ o kan a tɛ tɛmɛ o kan don min na n'an ko ka zikiri ka ko don min k'an ma ka a ye kuma in fɔ ko u y'u an ko an bɛ kori min kɛ ka zikiri k'an bɛ koli min kɛ ka zikiri da maa wɛrɛ b'o kɛ ni sɛnɛ kan n'o ayi o tɛ o tɛ maa si t'o kɛ ni zikiri shagana bila ka dɔrɔn yanni ka kan ka kɛ a ko a ye kalandenw a ye hakɛ to
o tilala zikiri la ko ka iqama kɛ ko a ko kalandenw ka hakɛ to ko dɔnnibaa bɛ bɛnn'a kan ko dɔnnibaa bɛ bɛnn'a kan ko ala ko yanni k'ale bato k'i k'ale dɔn ko bɛɛ kɔni bɛnn'o kan ko ala kan bɛ yɔrɔ min ma ko Sɛgɛna y'o den ɲini ala fɛ k'a d'a ka kalandenw yana kan bato a kan dɔn ko Sɛgɛna y'o de ɲini ala fɛ k'o d'a ka kalandenw ko yɔrɔ min don fana k'an kolen filɛ yɔrɔ min na sisan k'o de ko don dɛ la ilaha illallah ko ala dɔn jumɛn bɛ tɛmɛ o kan maa wɛrɛ tɛ ala ko min bɛ fɔ misiri la k'o ye forobali ko hali fo n'i tɛ silamɛ n'o tɛ i b'o fɔ ko o ye forobali siga t'a la ko nin tɛ nin kɛrɛnkɛrɛnlen don nin ye Sɛgɛna ka kalanden ko ala kan bɛ yɔrɔ min ma ko zikiri koli de ko yanni k'ale bato i k'a dɔn ayi ala dɔn tɛ tɛmɛ zikiri kan tɛ tɛmɛ o kan ayiwa ayiwa waati dɔ sera an ka dɔ bila an ka taa kalandenw salamu aleykum yɔrɔnin dɔ bɛ yen n bɛ fɛ k'o yɔrɔ fɔ a nana kun na sini de wage nana kun na sini a nalen a ko k'a bɛ taa bi astafurlah kunun kɛ a nana kunun de k'a bɛ taa bi an y'a ɲini a fɛ an k'a ka sabali majlisi bɛ yen su in na bi ye juma su fɛ kalanden caman bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ majlisi kɛ a tun ka d'an ye n'a bɛ se ka bi to an ye a ka na an ka jɛn ni kalandenw nana an ka jɛn ka majlisi kɛ a y'a to an ta la a sɔnna o de y'a to su in na a y'a sɔrɔ sinon a tun bɛ taa sɔgɔma in na a y'a ka taali bila sini sɔgɔma o la ni ko b'o cogo la kalandenw an y'a dabɔ fayida sɔrɔ min kama an k'a ɲini fayidu ye fɛn dɔ de ye ni Sɛgɛna ye kanu n'a ye a b'a di nka an b'a ta belebelew de nɛn kan sɔnni ninnu a ka bon kosɛbɛ nka ne yɛrɛ bɛ fɛn dɔ ɲini an bɛɛ lajɛlen fɛ Sɛgɛna barika sirifi tɛ k'a fɔ hidaya tɛ mɛ taamaden de don Sɛgɛna ka mɔgɔdamu den de don donc an b'a ɲini min seko ye min ye an k'a kɛ ŋaniyajira ye Sɛgɛna ka barika an k'a d'a ma a n'o ka kan wa na a se b'an ye wajibi yɛrɛ don an kan parce que mun na an balima don taamaden don a nana Sɛgɛna ka so de fana a nana jigin yan an yɛrɛw de fana y'a ɲini a fɛ fana a ka bi kɛ ni an y'a sɔnna fana o la n'an seko ye min an k'o kɛ nka baro ninnu filɛ nin ye ninnu ye mɔgɔw ye n'u y'i ye fili la u b'i bɔ fili la problème t'o la mais i ka baro sɔrɔ u bolo i b'a ɲini de baro in a b'u bolo olu ye ordinateur de a bɛ yen de mais n'i m'a kɔri i t'a sɔrɔ dɛ o de la n bɛ to ka ɲininkaliw fili an senkɔrɔ sabu an fana bɛ baro ninnu mɛn Sɛgɛna ko Laji Terera ma Buwake a ko karamɔgɔ Lasana ni mɔgɔ min ye karamɔgɔ Lasana ye a ɲɛna n'i ma Sɛgɛna juguya k'a ye a ɲɛna siɲɛ kelen i ma Sɛgɛna juguya i m'a ka kalanden juguya ko ale y'a ɲini ala fɛ c'est-à-dire i kunna jara lahara quoi i ka kunna jara ala ka yafi ma ko ala sɔnna ko ala ko k'a sɔnna wa ni mɔgɔ min ni i selila karamɔgɔ Lasana a y'a fɔ karamɔgɔ Lasana fana ye bara wuli Sɛgɛna de y'a fɔ karamɔgɔ Lasana ko mɔgɔ mɔgɔ selila Laji Terera nɔfɛ arakan kelen ni arakan kelen sɔrɔ karamɔgɔ Lasana nɔfɛ i y'a dɔn Ahamada y'a kuma fɔ yan a balimakɛ a ko a fana y'a ɲini ala fɛ a ka yafi ma ala sɔnna bon o kɛra min kɛ karamɔgɔ Lasana ye wula a ye mɔgɔ 6 de transport bɔ ka fara a yɛrɛ kan ale yɛrɛ y'a 7nan ye ka bɔ Barawuli ka taa fo Buwake a waati passe tun ye 800 de ka bɔ Segu ka taa Buwake 800 nka 800 a tun tɛ sɔrɔ bɛɛ kun tɛ sɔrɔ mais a ye mɔgɔ 6 de passe bɔ ka fara a yɛrɛ kan Ahamada tun b'a la bisimila u taalen a kɛra cogo di mukadamu 2 ni ɲɔgɔn cɛ a ko nana taa passe u selen Nzegwa o waati y'a sɔrɔ Mali kɔnɔ yan kunkolotigɛ tun gannen don Fana kunkolotigɛba min kuma fɔra fo Musa Tarawele tile waati k'u selen Nzegwa kɛsu belebele finman dɔ tun bɛ karamɔgɔ Lasana bolo trafiquant dɔ bɛ gendarme bolo o y'a sɔrɔ trafiquant dɔ bɛ gendarme bolo kabini u ɲɛ da kɛsu ninnu kabini u ye mobilitigiw labila kabini u ye kɛsu in ye dɔrɔn u ma sɔn ka mobilitigi labila u y'u labila ko kunkolo de bɛ mobili
hakilla ko mɔgɔ kunkolo de bɛ mobili taara ko karamɔgɔ ka kalanden kana kɛsu dayɛlɛ ko mobili taara min kɛ ko karamɔgɔ ka kalanden kana kɛsu dayɛlɛ a ye kɛsu dayɛlɛ a ye kɛsu dayɛlɛ gendarmew nana k'i jɔ ka kɛsu kɔnɔna lajɛ gendarmew nana jɔ ka kɛsu kɔnɔna lajɛ k'a sɔrɔ foyi t'a kɔnɔ k'a sɔrɔ foyi t'a kɔnɔ teminɛw charbon balaw ani kalanden ka voyage minɛ kɔni mobilitigiw taara ka ban mobilitigiw taara a ye dɔ ka file fiyɛ a y'i jɔ gendarme y'i jɔ ka file fiyɛ sabu a y'a ye ko a tɛgɛlen y'a ɲininka ko mun kɛra k'i yɛrɛ kana lajɛ ko a tɔ kelen ko k'a kɛra joli k'i yɛrɛ kana lajɛ o fana nana a ye o fana ye file fiyɛ mobilitigiw taara ka ban ayi ko olu bɛɛ ka dugawu minɛ u sera Buwake seli fana selen u ye zikiri kɛ seli zikiri kɛra ilikama kɛra ka seli kɔrɔta ka ilikama kɛ alimami ma sɔrɔ mukadamu fila jɔlen karamɔgɔ Lasana ma sɔn ka kɛ alimami Layi Tere ma sɔn ka kɛ alimami a gɔnna ka gwan e yɛrɛ fasɔn dɔ tun bɛ yen ne yɛrɛ fasɔn dɔ ala ka ne fasɔn ye ko seli tɛ yen ko ne ɲɔgɔnna dɔ tun bɛ yen ko k'an t'an da ko seli tɛ yen bi mukadamu fila jɔlen bɛɛ ko ale tɛ mɔgɔ dɔn ko bi kɔni ko an lafiyara seliko la a mɛnna ka mɛn Layi Tere la a mɛnna ka mɛn min kɛ Layi Tere la o ye miiri ale y'i miiri kuma in fɔlen san 7 ko Sɛgɛna kelen k'a fɔ a ye ko ni mɔgɔ min ye karamɔgɔ Lasana ye siɲɛ kelen n'i ma ale Sɛgɛna juguya a n'a ka kalandenw ko ale y'a ɲini ala fɛ ala ka yafi ma wa ala ko k'ale sɔrɔ ale voyage ka gɛlɛ ale ma voyage ka taa karamɔgɔ Lasana nɔfɛ karamɔgɔ Lasana nana ale sɔrɔ ka na yɛrɛ d'ale ma san 7 Sɛgɛna ka kuma kɔfɛ ale sɔnna alimamiya ma o kosɔn ale ko k'i jɔ ne ka mɔgɔ sen ale fana dun t'a kalama Sɛgɛna kuma na Lasana ye o yɛrɛ de nana ni nin fana ye o de don seli bannen kɔfɛ karamɔgɔ bɛ so min kɔnɔ u taara yen a n'a taamaɲɔgɔn karamɔgɔ Lasana tun bɛ so min kɔnɔ u taara yen a n'a taamaɲɔgɔn o tuma a ko sehu a taamaɲɔgɔn ka ɲɛma a ko ni aw maa 6 pase ka na ko ne aw mɔgɔ 6 pase bɔ ka arakan kelen de kama arakan kelen de nɔfɛ Layi Tere la mukadamu Layi Tere la ko ni 4 sɔrɔ ko n'an ye 4 sɔrɔ o la k'o tɛ wasakɛ k'a fɔra ko arakan kelen an tɛ 4 sɔrɔ nakun yɛrɛ fɔra taamaɲɔgɔn de olu yɛrɛ tun t'u nakun donc o waati de taamaɲɔgɔn yɛrɛ y'a dɔn olu yɛrɛ wulikun ye min ye sinon olu yɛrɛ tun t'u nakun dɔn Allahu akbar parce que don ni ye kelen n'i y'a ye ɲɛna siɲɛ kelen a ma kalanni ko fɔ a ma silamɛ ko a ma kafiri ko ko n'i y'a ye ɲɛna siɲɛ kelen a sariti ye nin de ye dɛ n'i ma anw n'an ka kalandenw a sariti n'a ye ala fɛ a ka yafa ala ko k'a sɔrɔ ala ko k'a sɔrɔ a tɛ tɛmɛ o a tɛ tɛmɛ o kan karamɔgɔ Lasana a fɔ mɛmura b'i la karamɔgɔ Lasana an bɛ se k'a fɔ komi Sɛgɛna ka ko kabako don waliyu ka ko tɛmɛsira olu yɛrɛ de b'a ɲɛdɔn parce que n'i y'a lajɛ an fa Muhamadu Sɛgɛna Buye a ka silsila bɛ tɛmɛ Muhamadu Abdurahmani de fɛ k'a sɔrɔ Muhamadu Abdurahmani n'i y'a jateminɛ waliya maqama ni fɛnw na Buye ala ye jɔyɔrɔ min di Buye ma a ka bon kosɛbɛ Sɛgɛna woloden de don Sɛgɛna ka khalifa de don mais a ka silsila Buye ka silsila tɛ tɛmɛ Sɛgɛna fɛ dɛ a bɛ tɛmɛ Muhamadu Abdurahmani de fɛ ka se Sɛgɛna ma o ye ala ka kɛ bon karamɔgɔ Lasana fana n'i y'a ka silsila jateminɛ a bɛ tɛmɛ Abdulayi Mangane de fɛ donc mais Abdulayi Mangane dɔ de ye karamɔgɔ Lasana ko fɔ a ye karamɔgɔ Lasana ka maqama fɔ bisimila n bɛ fɛ i ka an jidi o yɔrɔ in na a yɛrɛ de ko Abdulayi Mangane bɔrɔ ale de ko karamɔgɔ Lasana ninnu bɛ ba min kɔnɔ ko hali olu m'o ba kibaruya mɛn k'a sɔrɔ ale yɛrɛ de dun ye mukadamiya daminɛ a ka mukadamiya tɛmɛna ale de fɛ mais a ko karamɔgɔ Lasana ninnu bɛ baji min kɔnɔ ko hali ale m'a kibaruya mɛn jango k'a si dɔn wa o cogo kelen don taamaden dɔ taara Sɛgɛna ka mukadamu dɔ nɔfɛ ka taa ɲininka fɛn dɔ la siramugu min bɛ min taba a ko a ma ko n nana n bɛna n ka wiridi kurakuraya a ko mun y'i ka wiridi sɔrɔ ko ne ye n tɛgɛ di sira mina dɔ de ma n ɲinɛna ka n tɛgɛ ko n ye lazimu kɛ ni n tɛgɛ ye
nana ngo mina wirdi kura ko ati fenche a sorla ka ko karamala sala bismillah ko ala sana wage ko kalanden ni ni sira mina e dumuni ke ay dumuni de kede ko ni nyina ki tege ko ko ka lazimu ke ni tege ki ka sey gati ka wirdi kura ya ki kana ma nyini ga kana fenfa ki ka wirdi kura ma jama bola ko ma chama bola sira mina o kore sigarti bola bien bola tabayre fon sira mi ko mo ko ala bisikati doko ko ale tisira mi ko ngale be sigarti mi ko wulu je ko ma ko wulu je ani danfi ni beti wulu ya ko be sira ka be sira to ke mi meleke papier la o mi mugu lana a bela yire fe wa aka kuma dɔ fana aka kuma dɔ be ko maa saba be ni isella olu kɔfɛ ni sella olu kɔfɛ ko I ka kan ka taa sigi ka seli mɔgɔ saba alimami saba de be ay kuma in lamɛn ay kuma lamɛn ko kalanden man kan ka seli o kɔfɛ fiyewu a ko kalanden dɛ alimami saba nka seli dɔw be yen n'o y'i sɔrɔ I bi jagoya f'i ka seli n'o tɛ fitinɛ bɛ bɔ a la o ko dɔw ɲɛsiranya kama I b'a ŋaniya k'a fɔ I bi nafila seli de la i bi seli o alimami mɔdɛli kɔfɛ nafila kama n'i siranna fitinɛ ɲɛ ani seli dɔ b'a la I bɛna don seli kɔnɔ ani seli dɔ bɛ yen I ti alimami cogo dɔn n'i y'a dɔn k'i to seli la I b'i ka seli ŋaniya k'a kɛ nafila ye i yɛrɛ y'a dɔn a tɛ seku fɛ ko alimami min n'i b'a dɔn I ka seku komanda ye I ka seku jugu o ye mɔgɔ fɔlɔ ye alimami filanan alimami min bɛ sira min alimami sabanan alimami min seli n'a tɛ bisimila ko alimami min n'a ko Alahu akibar dɔrɔn a b'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin a tɛ bisimila rahmani rahim kalan ko wa ko nin mɔgɔ saba ni selila o kɔfɛ ni maloya walima siran walima nata y'i don o kɔfɛ seli la n'i tilala seli la taa segin ka seli kan k'i ma seli I bɛ taa depuis I b'a dɔn waati min na I bɛ min kɛ I bɛ seli ŋaniya k'a kɛ nafila de donc n'i y'a kɛ nafila ye ni seli in banna I bɛ I ka zikiri kɛ k'i ka seli kɔrɔta k'a ŋaniya siri k'i ka seli ɲuman kɛ hali janaja fana bɛ ten janaja dɔw bɛ yen hali janaja dɔw bɛ yen n'i b'a dɔn n'i ma taa a bɛ kɛ fitinɛ ye k'i bɛ taa n'i tɛ ɲumansi ŋaniya I tɛ foyi ŋaniya ɲumansi I bɛ jɔw fɛ ten n'i y'u kubali i yɛrɛ b'i bolo kɔrɔta I fana b'i bolo kɔrɔta seli sura I b'o dɔn wa Ala man kisi a tɔɔrɔ ma Ala man kisi a tɔɔrɔ ma k'o y'a seli sura ye wage y'a dɔn ale faamuya k'o de y'a seli sura ye Ala ka kisi a tɔɔrɔ ma Ala ka kisi a tɛ bɔ kɛnɛ ma o ayi maa ko mɛ e yɛrɛ de tulo b'a la e yɛrɛ ni Ala de b'o dɔn jɔnni dusukun bi jɔnni yɛrɛ ni Ala de cɛ ni sɛgɛn jugu Ala ka kisi nka I balima don n'i ma taa a bɛ kɛ fitinɛ ye o n'a ɲɔgɔn denbaw bɛ fasa bara wuli a y'a kalan ne ka wuli tiɲɛ ma sisan yɛrɛ denbaw kɛ an ye lasan kɛ dɔgɔkɛ a filɛ ka min fɔ tan mɔgɔdamu de tun don n ka hɛrɛ n'a baden fɔ ye denbaw ka kɛ nka a nana keleku a nana segin a kɔ ka bɔ Sɛgɛna ka ko la pewu a kɛra sababu ye k'a tiɲɛ mais dɔnni bonya min b'a la ani dɔnnibaga a kalan sugu min tun b'a la o kama a faatu don janaza in kɛra kɛcogo min na a kɛra sababu ye ka kalanden caman ka wiridi cɛn ka hɛrɛ fɔ olu taara dɔnni in de fɛ diɲɛ tɛmɛ de k'a bɔ silamɛya yɛrɛ la a ye dɔw yɛrɛ bɔ silamɛya la k'a bɔ wiridi la dama tɛ dɛ k'u ka wiridi cɛn dama tɛ ko dɔw ka silamɛya yɛrɛ de cɛn selila a kan fɛn o fɛn selila a kan a bɛɛ bɔra silamɛya fɛn o fɛn y'a ŋaniya n'o ma taa a bɛɛ ka wiridi cɛn mɔgɔw bɛ yen a tun b'a dɔn ko karamɔgɔ tun b'a dɔn n'u sera u ma o bɛ sa a ma sɔn ka fɔ sanni a ma ka mɔgɔ dama dɔ tun bɛ Bakari Dukure Kaolack ka mɔgɔ dami Kaolack o de ma wuli ka bɔ Bamakɔ ka na fɔ a ye ni mɔdima kɔnɔ ni hadara banna k'a fɔ kalandenw min nana ci fɔ o tuma ka segin a kuma ka segin o don karamɔgɔw ka dugu k'a bɛ si ni hadara banna ale yɛrɛ bɛ wuli k'i jɔ k'a fɔ ni anw y'a fɔ u bɛ segin n'u segin u mago sa a don hadara banna dɔrɔn a wulila k'i jɔ a ko Bakari Dukure Kaolack ka mɔgɔ dami ko k'a fɔ kalanden bɛɛ lajɛlen ye a tiɲɛna muso mɔgɔ sela Ala ka jɔn jama o kɛ ka a bɛɛ bɔra silamɛya kɔnɔ mɔgɔ y'a ŋaniya n'o ma taa o bɛɛ ka wuli tiɲɛna
n'a cɛla fana a bɛ kurakuraya de i y'a ye sa o sɛnɛ jugu ye o de don hakɛ b'o ko la hakɛ t'a la an k'an ta wallahi fo ta nana kɛ ta attention ko don dɔ la karamɔgɔ sana ko mɔgɔ ti ɲɛ cɛni ma mɔgɔ mana ɲɛ cogo cogo a tɛ kuma in kun nana yen kuma in tun bɛ ma ko alhamdulillah baka dugu la ka wala ka mɔ a tɔgɔ bismillah Mamour na fadala ni jago wa dugu ta yin ta ko wagadugu ta in o tɔgɔ Abdulayi Dukure o tɔgɔ ye Abdulayi Dukure ne yɛrɛ sera ka so ko ale yɛrɛ sera a ka so ne ye sunani k'a fɛ a ka so ale ye sunani k'a fɛ a ka zawiya la k'a sɔrɔ a ma tiɲɛ fɔlɔ dawula min b'a jama ma dawula ni jama min b'a nɔfɛ ala kelen de b'a dɔn o kɔfɛ a nana tiɲɛ nka o kɔfɛ a nana tiɲɛ ka hɛrɛ fɔ a sadon yɛrɛ de karamɔgɔ ye kuma in fɔ a sadon de ka karamɔgɔla sana to barawuli a fatura wagadugu ye o y'a sɔrɔ karamɔgɔla sana n'u ye seli fana seli barawuli o tilala an y'an sigi o y'u sigi a ye kuma bɛɛ fɔ tuma min a ye kuma bɛɛ fɔ ka ban tuma min a sɔrɔla ka fatuli ko a ka kuma fɔlɔ a ka kuma fɔlɔ a ko ko maa ti ɲɛ tiɲɛ ko maa ti ɲɛ cɛni ma o kuma ka girin dɛ o kuma in ka girin wa kuma in bɛ fɔ k'u kun ye fatuli in ko ye kuma a bɛ fɛ ka fatuli in de fɔ nka a ye nin tilalen ko ka sɔrɔ ka fatuli fɔ an ye tilalen kɔfɛ de a ye fatuli fɔ a yɛrɛ ye kuma fila fɔ a yɛrɛ ye kuma fila fɔ kuma duuru fɔ ko ka sɔrɔ ka kuma duuru fɔ ko sɛgɛna mahulaw y'o fɔ a yɛrɛ ka kuma fila fɔlɔ a yɛrɛ ka kuma fila fɔlɔ ye min ye maa ti ɲɛ tiɲɛ a ko maa ti ɲɛ cɛni ma a filanan a ko filanan a ko sɛgɛna ka wiridi minɛni k'o ye foroba ye a fɔra cogo min a fɔra cogo min na k'a kɛ ten o cɛya ye o ye cɛya ye ka tiima ka sa ka tiima kan sa k'o ye kunnaja ye ko ale bɛ dugawu k'o de la k'ale karamɔgɔla fana bɛ dugawu kɛ tiimɛ ko ɲuman in de kan o de ka gɛlɛn dɔɔni n'i y'a minɛ in tɛ dɛ n'i y'a minɛ a kɛra mɔgɔdɛmɛ bɔra ko dɔ y'a minɛ o kɛra mɔgɔdami o bɔra jango e min y'a minɛ dama donc ka tiimɛ kan ɲi dɛ an ka dugawu kɛ o de la sɛgɛna kuma duuru min fɔ sɛgɛna ye kuma duuru min fɔ a taa don de don koyi ko sɛgɛna mahulahu ye kuma in fɔ a taa don Abdulayi Dukure yɛrɛ bɛ a don Abdulayi Dukure yɛrɛ tun bɛ yen ale karamɔgɔla sana yɛrɛ tun bɛ yen mais kuma duuru in bɛɛ fɔra bamanankan de la ko sɛgɛna ma deli ka kuma bamanankan na ni nin duuru in tɛ k'o don ko bamanankan jara ale bamanankan jara k'a ko kalandenw anw bɛ taa anw bɛ na ko sɛgɛna ko kalandenw anw bɛ taa wa an bɛ na maa o maa n'i sigara anw ka nali la maa o maa n'i sigara anw ka nali la k'i bɛ sa kunnagoya la ala k'an kisi ko kalandenw k'anw bɛ taa wa an bɛ na maa o maa n'i sigara ko anw maa o maa n'i sigara k'anw sara i bɛ sa i bɛ sa kunnagoya la a kuma sabanan a kuma sabanan a ko kalandenw anw bɛ taa wa an bɛ na la ilaha illallah la ilaha illallah fo kafiriw k'a fɔ anw na waati surunya o y'an na waati surunyalen o don y'a sɔrɔ n'i tɛ cɛ i tɛ se k'a fɔ n'i y'a fɔ kalo wɔɔrɔ ka sɔrɔ delili t'a la ko ni tɛ cɛ jɔlen ko i tɛ se k'a fɔ n'a mɛn'i da ko i bɛ kalo wɔɔrɔ kaso kɛ delili t'a la tubabu tile waati minnu jɛn'u ni olu de tun b'a fɔ minnu jɛn'u ni olu de tun b'a fɔ a kuma naaninan o ye sɛgɛna ka mɔgɔ ye a kuma naaninan ko kalandenw anw bɛ taa ko kalandenw anw bɛ taa wa an bɛ na kɔlɔsi ko kɔlɔsi min b'a sidɔn min b'a sidɔn min t'a sidɔn ko bɛɛ b'a san o anw na waati surunyalen k'o y'an na waati surunyalen o don ni tɛ cɛ a tɛ se ka y'i bolo jan ko o don ni tɛ cɛ a tɛ se ka y'i bolo jango ka bin kan na bɛlɛkisɛ 100 de ko caman ka kɔlɔsi tun ye bɛlɛkisɛ 100 de k'a bila bɔrɛ k'a kɛ bɔrɛ n'i ka lazimi sera n'i ka lazimi sera i bɛ a ta tarawelekaw kɛrɛfɛ tarawelelakaw kɛrɛfɛ o cɛ an ka tɛmɛ jatigɛ bɛ ci jatigɛ fɛ a tɛ se ka ye kɔlɔsi bila bɔrɛnin dɛ a dabɔra bɛlɛkisɛ de kama sisan ne kɔlɔsi bɛ bila a ma kɔlɔsi bila bɔrɛnin min bɛ caman bolo sisan k'a tun dabɔra bɛlɛkisɛ 100 de kama ko sisan de ko kɔlɔsi bɛ bila a kɔnɔ n'o tɛ fɔlɔ kɔlɔsi tɛ se ka ye kabini waati a dilanna kabini o waati ko a dilanna a kuma duurunan a ko kalandenw anw bɛ taa wa an bɛ na mɔgɔ min bɛ anw fɛ o mɔgɔ min bɛ anw sɛgɛnna fɛ o min tɛ anw sɛgɛnna fɛ o fo bɛɛ ka da la anw ta ye fo tiɲɛ bɛɛ ka da la ko anw ta de ye tiɲɛ ko n'o kɛra k'o y'an na waati selen a ma san fo a ma kalo fɔ a ma san fɔ a ma kalo fɔ a y'a fɔ ten sisan an bɛ ka nali de ma n'o tɛ a ye fɛn o fɛn fɔ a bɛɛ kɛra kɔlɔsi kɛra a kɛra foroba ye a kɛra layila kun layilahilaw a kɛra foroba ye fo kafiri ka ban a bɛ fɔ bariso kɔnɔ a bɛ fɔ bariso kɔnɔ dɔnkili yɛrɛ min bɛ n'a sɔrɔ ka dɔgɔ a man ca a dɔnkili man ca tiɲɛ yɛrɛ ka ko i b'a fɛ o t'a fɛ i b'a dɔn tiɲɛ don a ko n'o kɛra ko ale na waati kosɛbɛ i b'ale fɛ o t'ale fɛ o i bɛ da la ale ta ye tiɲɛ ko min kɛra ala ka mɛn saba a bɛ k'a furuguto k'a furuguto
aka eri sele nuka 23h de ale fana ka eri duma se fɔlɔ dɛ an bɛ 22h de la an bɛ 10h de la an b'o dugawu kala fɔlɔ tako fila bɛ se ka kɛ dɔɔnin ale ko wɛrɛ b'a fɛ yan ne e kɔni hakili ma bɔ ayi sisan karamɔgɔla sana an ye kuma in bila yɔrɔ min na min ko ko kalanden min taara k'a bɛ taa ka wiridi kurakuraya sabu ale ni dɔ ye sira mina ye dumuni kɛ a taara mɔgɔdamu min nɔfɛ mɔgɔdamu a yɛrɛ mɔden don a yɛrɛ mɔden a bɛ kalan na bolo barawuli karamɔgɔla sana mɔden de a yɛrɛ mɔden a tun bɛ kalan na a bolo a bɛ alisan a bɛ alisan kamalen bɛ alisan ka dugu bɛ tuba kɛrɛfɛ k'u ka dugu bɛ tuba kɛrɛfɛ a mɔden don a mɔden karamɔgɔla sana y'a fɔ de ko ni filamina ye dumuni kɛ karamɔgɔla sana y'a fɔ ye ko ni sira mina ye dumuni kɛ n'i ɲinɛna k'i tɛgɛ k'i ka lazimu kɛ k'i ka t'i ka wiridi kurakuraya i kana maa ɲininka o ye ale yɛrɛ sɔrɔ don dɔ la o y'ale yɛrɛ sɔrɔ don dɔ la o y'a sɔrɔ karamɔgɔden ma bɛ balo la o y'a sɔrɔ karamɔgɔden ma bɛ balo la dugu jɛra a ye nɛgɛso ta fo tuba a ye dugu jɛra dɔrɔn a ye nɛgɛso ta fo tuba ka taa sɔrɔ karamɔgɔden ma b'a ka bulon kɔnɔ bulon falen don jamana ka taa sɔrɔ o musaka la o bɛ musakara la a ye foli kɛ ka tila tuma min na ko karamɔgɔden ma ne nana n ka wuli kura ko mun ye ka wuli sɔrɔ ko karamɔgɔden ma ko ne filamina ye dumuni kɛ ko n ɲɛna ka n tɛgɛ ko an ka lafiya karamɔgɔden ma ko k'o tɛ fɛn k'a la koyi k'o tɛ fɛn k'a la a y'i kan na ko n'o tɛ fɛn k'a la ko lasana ba kuma fɔ anw ye ten ko karamɔgɔla sana m'a fɔ anw ye ten k'a y'a fɔ aw ye cogo k'a y'a fɔ aw ye cogo k'a ko ni siramina ye dumuni kɛ n'i ɲinɛna k'i tɛgɛ k'i ka wuli kura ko n'i ye lazimu kɛ k'i ka t'i ka wiridi kurakuraya k'i kana maa ɲininka ko depuis ko karamɔgɔla sana ko ten a ko na n'i tɛgɛ ye n ka i kana na kungo se ma n ta ye kisɛ ye ko anw ta ye fara ye ko karamɔgɔla sana n ta ye kisɛ ye k'olu ta ye fara ye bɛɛ de ye mɔgɔdamu ye dɛ o yɔrɔ la ko cɛw bɛ ɲɔgɔn ye o bɛ ɲɔgɔn dɔn subhanallah o bɛ ɲɔgɔn dɔn dɛ karamɔgɔla sana mɔgɔ si tɛ karamɔgɔla sana dɔn ni Sɛgɛna yɛrɛ tɛ karamɔgɔla sana hakika ye min ye ala n'a denw dɔrɔn a banna Sɛgɛna n'a denw a banna maa si t'a cogo la olu de b'a dun fɛn min don ko dɔw bɛ yen hakilatigiw sɔn ma dɔnnibaw ka fɛn t'a la parce que hakilatigiw fɛ ko dɔ bɛ yen ko hakilatigiw tɛ sɔn a ma mais i bɛ taa sɔrɔ sariyatigiw fɛ olu tɛ baasi k'a la foyi t'a la olu fɛ c'est parce que sariyatigiw fɛ parce que sariyatigiw fɛ ne bɛ se ka seli silamɛna kɔfɛ fɛn t'a la silamɛ bɛ se ka seli siramina kɔfɛ foyi t'a la sariyatigiw fɛ kalanden kalanden a ko ten dɛ masiri de y'a fɔ tuba Mamadu Seri masiri kelen a ɲɔgɔn tɛ dɔn na olu wallahi wallahi sigidu bonya b'a la kosɛbɛ kosɛbɛ olu y'a fɔ majisi dɔ senfɛ a y'a fɔ dɔnsi a y'a fɔ dɔnni ka nasa de fɛ est ce que a y'a fɔ ni dɔnni nasara ye voilà k'i bɛ se ka seli ko fɛn t'a la ko kalanden bɛ se ka seli wa a bɛ ko fɛn t'a la dugu jɛra dɔw ye kuma dɔnni ka se a mɔden ma ko dugu la a ye nɛgɛso ta ka na so fana sigi yɔrɔ tuba u y'o ɲɔgɔn fɔ ka tila tuma min na a ko masiri a ko kuma dɔ fɔra n ye k'e ko di ko sunjata ko kuma jumɛn k'i y'a fɔ su la ko kalanden bɛ se ka seli wa a bɛ ko fɛn t'a la kalanden bɛ se ka seli silamɛna ko fɛn t'a la a ko tiɲɛna ko n y'a fɔ k'i y'a fɔ ko ɲɛna ko wa lasana o ma fɔ anw ye ten ko lasana o y'a fɔ aw ye cogo di k'a ko k'a ti bɛn f'a sigilen wɔsi la a bɛ wɔsi kabini ko lasana o ko a sigilen sini wɔsi a bɛ wɔsi parce que a b'a dɔn a sinna ka maa ɲini ka moto saba ɲini moto saba ka di denmisɛn kɛnɛman saba ma maa o maa nana majilisi la tura k'u ka s'a bɛɛ ma k'u ka s'a bɛɛ ma u b'a fɔ a ye k'a fɔ bɛɛ ye ko anw ye kuma min fɔ ko tiɲɛ tɛ ko an tɛ kuma min fɔ sura ko tiɲɛ tɛ u kana kuma cayalen u nana kuma bɛ ɲa min bolo an ye kuma min f'u ye tura ko tiɲɛ tɛ parce que lasana ko tɛ ko ka yaala a fana ko ten ko fana kisɛ ye fɛnw ta ye fara ye a fana y'a fɔ ten ale fana y'a fɔ ten ko karamɔgɔ lasana ta ye kisɛ olu ta ye fara ye masiri o y'a dɔn o don ɲɔgɔn tɛ tuba ye a tɛ masiri a y'a ka kaburu ayi dɔnni kɔnɔna san dama kan a ma ɲɔgɔn ɲɔgɔn da ka kaburu wusu k'i da kɔnɔ k'a lajɛ k'a yɛrɛ kaburu sen k'a ban k'a sɔrɔ a ma fatu fɔlɔ san caman a yɛrɛ jumasi o jumasi a taa wusu k'i da kɔnɔ a bɛ taa kaburu wusu k'i da kɔnɔ k'a lajɛ n'a sɔrɔ la a bɛ lahala jumɛn an tɛ fɛ k'an ta ye yɛrɛ an tɛ fɛ k'a yɔrɔ dɔn yɛrɛ ale si bɛ yɔrɔ ka jan ɲɔgɔn na dɛ ni karamɔgɔ lasana delila k'a fɔ nɛrɛkɔrɔka dɔ ye kalanden de don karisa b'i labɛn an bɛna taa dugu taala ɲɔgɔn fɛ karamɔgɔ lasana ma taa nɛgɛkɔrɔ min kɔfɛ
utato abla sala mun yoro to lo ba la ko atoko hamidu ko hamidu wi la ba amna ta du kala no be karola sana bɔra nɛrɛ kɔrɔ bɔli laban min na n'a ma segin ka taa yen o kɔfɛ kalandenw y'a bilasira ka na mobili da la a nana mobili tayɔrɔ la ko kalanden ma ko hamidu i b'i labɛn an bɛna taa dugutaala ɲɔgɔn fɛ nisɔndiya bi kɛra komi a ka hamidu ye fa a ko ko ale ni karamɔgɔ bɛna taa voyage la ɲɔgɔn fɛ kuma fɔ ani karamɔgɔ sana ka fatuli cɛ kalo 4 nka yan'o cɛ tuma bɛɛ a n'a muso bɛ mankan kɛ ko muso k'ale ka finiw ko ka labɛn ko mɔgɔ tɛ karamɔgɔ ka voyage wuli waati dɔn a bɛna bali ka n'a fɔ k'olu ka taa k'a sɔrɔ ale ma labɛn finiw ka ko ja dugutaa min don saya don ale t'a ɲɛ u bɛɛ sara yɛrɛ miniti ma y'u ni ɲɔgɔn cɛ karamɔgɔ sana fatura bara wuli o ye mɔgɔ wuli o ye nin dɔgɔkɛ wuli k'a ka taa fɔ nɛrɛ kɔrɔ ale taara ci fɔ a sigira ni dɔ in ka fatuli kunnafoni ye ka na bara wuli a ko hamidu i k'i labɛn an bɛna taa dugutaala ɲɔgɔn fɛ ale nisɔndiyara kosɛbɛ tuma bɛɛ a bɛ mankan ci muso la i t'i n ka finiw labɛn karamɔgɔ ka dugutaa k'a tɛ su da a bɛna bala ka na fɔ mɔgɔ t'a cogo dɔn a n'a ye min lasigi k'a fɔ a ye i muso jiginna sisan muso in tun bɛ dugu min na k'o kɛra Kayi o fana ye nɛrɛkɔrɔ ka ye ko ala ye muso fatɔ sisan a ye muso jiginna sisan k'i ba fatura sisan o y'a sɔrɔ ba in bɛ min ba in bɛ u fila bɛɛ bɛ yen mɛ k'a sɔrɔ cɛ in bɛ karamɔgɔ sana fɛ Kayi ni nɛrɛkɔrɔ ka jan bɔra Kayi wolo taa ɲɔrɔ a sigiyɔrɔ ka alikaba ye ɲɔrɔ ye karamɔgɔ sana ayi cɛ sew sogo ɲamina bolo dugu de bɛ yen k'a ye karamɔgɔ ɲininka sogo in kabini ko alikaba karamɔgɔ ko k'a to ten a ko sew ala ye ka ɲinɛ ɲɔrɔ da a ɲɛna kosɛbɛ i nana ɲɔrɔ i donna alikaba kɔnɔ k'i nana ɲɔrɔ i donna alikaba kɔnɔ a ko sew ko maa caman b'a fɔ juma o juma ko alikaba bɛna ɲɔrɔ yan a ko sew anw bɛ dɔɔnin min dɔn a la su ni tile kɔnɔ wagati fɛn o fɛn bɛ ala fɛ n'o ye dugawu minɛ kuma ye alikaba yɛrɛ bɛ ala deli la k'ale sɔrɔ ɲɔrɔ k'ale yɛrɛ bɛ dɔɔnin ale bɛ dɔɔnin min dɔn a la karamɔgɔ sana k'ale bɛ dɔɔnin min dɔn a la su ni tile kɔnɔ waati minnu bɛ ala fɛ n'o ye dugawu jaabi waati alikaba yɛrɛ b'a ɲini ala fɛ o waati o k'ale sɔrɔ ɲɔrɔ o tigi bɛ taa ɲɔrɔ o tigi bɛ taa maga ayi a tɛ taa ye kalama o bɛ taa a tɛ taa ye i bɛ taara min kama maga n'o bɛ nin sɔrɔ i a kana bila ye a ko alikaba ko ni hali n'i y'a bila lasana o ka bolo kɔfɛ k'a bɛ tɛmɛ a kɛrɛfɛ ka taa ɲɔgɔn o sɛnɛ min jira la kosɛbɛ ko Abdulayi ko Abdulayi Dukure Abdulayi Mangane o de ko karamɔgɔ Lasana ko hali ni ye alikaba bila a ka so kɔfɛ a ka bulon kɔfɛ k'a bɛ tɛmɛ a kɔrɔ ko ka taa ɲɔrɔ a tɛ taa magan fiyewu ko k'a sabu kɛ a ye Sɛgana ye faamuya min d'a ma kuma min fɔ a ye dɔnniya min d'a ma anw minnu ye dabu caman kalan ko anw de bɛ taa magan anw minnu ye dabu caman kalan ko anw de bɛ taa magan kuma in ko k'u ma fila ko anw minnu ye dabu caman kalan ko anw de bɛ taa magan ko hali n'i y'a bila Lasana ka bulon kɔnɔ k'a bɛ tɛmɛ a kɛrɛfɛ a bɛ tɛmɛ a kɛrɛfɛ walahi ale dugawu minɛ kuma o bɛ e ɲɛ ye u donna mun na a ye ɲininkaliw kɛ koyi ni bi bɔra la an n'a bɛna ɲɔgɔn ye waati min n'i y'a sɔrɔ i bɛ ko kɛ min t'i bɛn e hakili la ko de e hakili la ko ka ɲi hakili dɔ ka ɲi ka sɔrɔ o ma ɲi hakili la ko dɔ ma ɲi ka sɔrɔ o de ka ɲi ɲininkali kun n'anw bɛ yaala n'an bɛ min na an b'o fɔ n'an tɛ min kɔnɔ alimami ye ɲininkali dɔ kɛ ko jarabi minnu kɛra karamɔgɔ Lasana ye jarabi min sɔrɔ tubabuw ka bolo kan ko yalima ko ni i bɛ se k'an bilasira min na o la ne hakili tɛ o cogoya la k'ale hakili to nin ko la parce que musakara baro ninnu filɛ nin ye a ka ca mais i ye min ta kotigi yɛrɛ ka denbaya la o jɛlen don dɛ
o de la ne yɛrɛ bɛ musakara dɔw mɛn ni ne ye karamɔgɔ sananden ye n ka o musakara in ɲininkali k'a la n'a ye min fɔ min tun bɛ n bolo n b'o bila a ye min fɔ n b'o ta sabu olu ta ye a kɛra u ɲɛna mɛ kuma e b'a mɛn cogo dɔ la mɔgɔ wɛrɛ b'a mɛn cogo wɛrɛ la yan'a ka munumunu ka na se mɔgɔ wɛrɛ ma i b'a sɔrɔ yɛlɛmɛ bɛ dɔn ka ca musakatigi caman bɛ yen tasuma sɛgɛn o sɛgɛn tan o tan sɛgɛn bɛɛ ye nkalon ye tan o tan seegin bɛɛ ye nkalon ye o bɛɛ ye n ka fɛn sɔrɔ ye olu bɔ man di ne ye ka hali min fɔ ne karamɔgɔ ka kibaruya la sisan ka don ka bulon kɔnɔ hamidu b'a fɔ cogo dɔ la hali a ma fɔ ten hamidu fɛ bɛɛ da ma wuli kosɛbɛ kosɛbɛ a dun bɛ ne sigi kosɛbɛ a kɛra e sigilen yɛrɛ wa o de don u b'a fɔ cogo caman na o si t'a la o de don a kumaw ka ca kumaw ka ca a ko kalandenw a ko a kana sariya kɔlɔsi doni na de k'a kana sariya kɔlɔsi doni a kana maloya fana a kana maloya n'a ye parce que ko n'i ye kɔlɔsi di i kan na ko n'i ye kɔlɔsi don i kan na ko seere 3 sɔrɔ i ka kunnaja la ko seere 3 sɔrɔla i ka kunnaja la kabini ma sa fɔlɔ kabini i ma sa fɔlɔ n ta in kɔni bi yan a ko fɔlɔ-fɔlɔ a fɔlɔ-fɔlɔ maa min t'i dɔn fiyewu maa min t'i dɔn fiyewu o b'a dɔn i ye kalanden o b'a dɔn i ye kalanden i yɛrɛ b'a dɔn i y'a ye i yɛrɛ b'a dɔn i y'a ye sɛgɛna b'a dɔn i y'a ye sɛgɛna b'a dɔn i y'a ye seere 3 sɔrɔ karamɔgɔ san ka kuma o est-ce que k'an kana siran an kana maloya an kana siran ni kɔlɔsi doli ye an kana maloya n'a n'i ye y'a don sisan ni maa ye hali fɛn min ɲa kojugu i tɛ mɔtɔ ten o tigi ka balawu e ka balawu minɛ ka di o tigi ma o tigi ka hɛrɛ minɛ ka di e ma a ko ten hali ni ma fɛn fɔ n'i y'a ŋani i dusukun na kɔlɔsi in kɔni y'a ŋani i dusukun na a tigi e ka balawu n'a fɛ balawu fɛn o fɛn b'i nɔfɛ bɛɛ b'i yɛlɛmɛ ka di min ye ŋaniya jugu in ta nin ye ni balawu t'i nɔfɛ ni balawu t'i nɔfɛ i balima min bɛ yen ni balawu b'o nɔfɛ k'o tɛ minɛ ka d'a ma ko ni balima dɔ bɛ yen ni balawu b'o nɔfɛ k'o bɛ minɛ ka d'a ma fɛn tɛ e la o b'a sɔrɔ balawu foyi tɛ nɔ ala kana balawuya dɔn k'o tɛ minɛ ka d'a ma k'a ka hɛrɛ minɛ ka di e ma ko maa bɛ maloya o ko la kuma ko sitanɛ jijalen don dɛ i bɛ maloya i bɛ siran a donni na o de don mɔgɔ bɛ yen yɛrɛ minnu b'a lagosi yɛrɛ ka kɔlɔsi ko bon ni u ma sabote o tɛ tiɲɛ ye ko ko n'a ma sabote tiɲɛ tɛ f'a ka sabote tiɲɛ tɛ maa si tɛ yen min bɛ siran dɔn maa fila kɔ siran yɛrɛ kojugu ko maa fila de bɛ siran dɔn nasara ani niminɛmalika ani niminɛmɛlɛkɛ ko nin fila de b'ale ni fila de b'a ko nasara b'ale dɔn a t'a fɛ de ko nasara bɛ siran dɔn a t'a fɛ niminɛmalika fana ko niminɛmɛlɛkɛ fana kalanden ni minɛtɔ kalanden ni minɛtɔ i t'a dɔn ale siran na fɛn min fo ni minɛ waati kalanden i t'a dɔn siran na ye fɛn min ye fo ni minɛ don ko dɔ bɛ sɔrɔ k'ale siran na dɔn ale ye fɛn k'i t'a ye dɔ fɛ ko niminɛmalika kana k'a bɛ nin minɛ ko don i b'a dɔn ale siran na i bɛ sɔrɔ k'a dɔn ale siran na ye min ye ni e ka musakara dɔ sɔn hakili ji la quoi e ye musakara min kɛ ko comment dire docteur min nana ka na wurudi minɛ fɔ ko kalanden 2 ou bien 3 de ni minɛna a bolo a y'a ni minɛ cogo ou bien e de ko ne tɛ o kɛra juma tɛmɛnen de ale ta kɛra Lamini ka musakara Sangare de ye a musakara fɔ juma tɛmɛnen mala ayi Abdulayi Sangare a ko Sikaso dɔgɔtɔrɔsoba la yan docteur dɔ de bɛ yen ko kalanden 3 de fatura a bolo quoi a ko o fatu cogoya ani maa si ta ma kɛ kelen ye ale bolo donc o la ale yɛrɛ wulila ka wurudili ɲɛɲini ka charte minɛ quoi ko k'a ɲɛ sɔrɔ ka wurudi minɛ sisan ninnu 3 bɛɛ ye kalanden u fatu cogo ye kelen kabini ale bɛ a ka baara la ale ma deli k'o ɲɔgɔnna ye donc ko don de ale dara la k'a fɔ ko wurudi ye tiɲɛ ye wallahi ale ma taa wurudi minɛ k'a bɛna sa kunangoyara voilà donc a fɔra juma tɛmɛnen a su in de dara kan ɲininkali kelen ne fɛ ne ye fɛn dɔ kɔlɔsi o b'a sɔrɔ kalanden dɔw bɛ hadara kɛnɛ kan ni hadara daminɛna la ilaha illallah daminɛna o bɛ kɔlɔsi bila o sɔrɔ b'a gunkan na ka to k'a fɔ n tɛgɛ jala ye
ko kalanden dɔ bɛ yen hadara fini kunna ni a nana se la ilaha illallah ma ni wazifa banna ka hadara daminɛ ka se la ilaha illallah ma k'a caman bɛ yen k'u bɛ kɔlɔsi yɛrɛ bila pewu ka to ka a kɛ dɔrɔn i yɛrɛ kɔlɔsi bila o kan na a ye foyi t'o la ko foyi t'o la parce que jate t'a la ko jate t'a la a sariti ye tile ka bin a sariti ye yanni tile bin n'o y'a sɔrɔ a ye hakɛ min kɛ n'o y'a sɔrɔ a ye hakɛ min sɔrɔ tile fana bɛ bin ka sɔrɔ fitiri ma se tile fana bɛ bin ka sɔrɔ fitiri yɛrɛ tile bɛ bin ɛrɛ mɛn n'o sera a b'a bila yen ko tile bɛ bɛn ɛrɛ min na n'o n'o sera y'a a sɔrɔ b'a ala ma bila foyi kɛ kɛmɛ a b'a to ten ko hali n'o y'a sɔrɔ a ma foyi sɔrɔ kɛmɛ ko a tile b'a bɛ bin ka sɔrɔ fitiri ma ale sariti y'o de o de don an ale danni bɛ ɲɛmaa dɔrɔn de kan Mahmud ko min a jateli ɲɛmɔgɔ dɔrɔn min ye takdimu kɛ min y'a kɔrɔta ni jama ye a b'a yɛlɛma ale de jate in b'ale de bolo a tɛ se ka yɛlɛma n'ale min a tɛ se ka dɔgɔya ni kɛmɛ ye mais kɛmɛ kɔfɛ n'a ye hakɛ o hakɛ sɔrɔ a bɛɛ ka ɲi donc hali ni e m'a jate k'a tɛ fɛn kɛ ɲɔgɔn na don dɔ an ye 50 dɔrɔn de kɛ tile bɛn na ko ɲɔrɔn siɲɛ dɔ la u bɛ hadara la k'u ye 50 de sɔrɔ a bɛnna ni tile binni ye ko buye y'a kɔrɔta k'u y'a jɔ parce que ni tile binna dɔrɔn hadara ale sariti y'o de ale sariti ye yanni tile ka bin donc ni tile binna k'a sɔrɔ a ye hakɛ min hadara sɔrɔ a b'a ko jɔ man gɛlɛn hadara ye ko foyi man gɛlɛn ni hadara ye ala sɔnna o ko ten ko karamɔgɔla sana ko ten hali wuli minɛ don ko hali wiridi minɛ don n'o juma ye n'o bɛnna juma ma ko hadara tɛ bin ko hadara tɛ ben ka bɔ i kan o b'a sɔrɔ i tɛ foyi ɲɔgɔn na ko y'a sɔrɔ i tɛ foyi ɲɛdɔn wiridi ko la mais la yɛrɛ ala ko nka la ilaha illallah ala k'i bɛ se k'o kɔni f'i nɛn kɔni fɔlɔ i bɛ sigi hali n'i t'i se jawharatul kabali ni n'a ɲɔgɔnna ninnu na salatul fati o b'a sɔrɔ i ma foyi daminɛ fɔlɔ o b'a sɔrɔ i ma foyi daminɛ fɔlɔ ko a ye hadara fɔ k'a gɛlɛya fo ka ko a ye hadara fɔ k'a gɛlɛya karamɔgɔla sana maa min mago t'a la ni min t'a ko kɛ maa min mago t'a la ani min t'a kɛ k'o de ka ca kalanden na ko ni juma ko saba parce que tɛmɛn'i k'a kan ko ni juma saba tɛmɛn'i kan bana tɛ dugu ta tɛ k'i ka wuli kɔrɔ k'i ka t'i ka wiridi kurakuraya kana maa ɲini hadara saba ni dɔrɔrɔ tɛ hadara bɛ k'i ka so hadara mɔgɔ bɛ hadara k'i ka so i b'a kɛ n'i ko hadara sisan n'a fɔra e ka hadara so o ni zawiya ka jan ko n'i ka so ni zawiya ka jan n'i b'a dɔn yanni ka se zawiya la o b'a sɔrɔ hadara banna o tilala k'i bɛ se ka sigi ka so k'a kɛ n'i bɛ kungo kɔnɔ fana n'i bɛ kungo kɔnɔ yanni n ka taa ko min ko ka taa ko min ko ka taa n t'a sɔrɔ jama tilala k'i bɛ sigi i ka kungo kɔnɔ i b'a kɛ walasa a kana bin ka bɔ i kan walasa a kana a waati kana tɛmɛ i kan cogo i kelen kɔni i bɛ jɛ a ka se kɛmɛ wolonwula i kelen n'i b'a wiridi la ilaha illallah ni alahu i ka kɛmɛ wolonwula sɔrɔ a la i jija ka s'o ma k'i ka jija k'o ni tɛmɛ hali n'i y'a kɛ ba fila ye hali n'i y'a kɛ ba fila ye foyi t'a la a sariti ye tile binni de ye a sariti ye tile binni ni tile binna k'i to ne yɛrɛ delila k'a kɛ a ka kɛ ba fila ye k'ale delila k'a kɛ a ka ca ba fila mais n'aw jama don a kana dɔgɔya ka tɛmɛ 100 kan mais n'a ye min sɔrɔ 100 sanfɛ inshallah assalamu alaikum kalandenw waaleykum salaam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sallam bon ɲininkali dɔ bɛ ne bolo ne y'a mɛn musakara dɔ de la ka tɛmɛ ko yalima ni kalanden ni i filila i ka wurudi la i n'a fɔ wurudi sariti dɔ tiɲɛna i bolo sisan i bɛ yɔrɔ la i ni mukada mansuru fosi ko ni yakaw min n'i tilara i ka lazim na i bɛ yakaw min kalan ko a bɛ mɔgɔ ka sariti kurakura i bolo wurudi kurakura i bolo n'a sɔrɔ aw jamakulu de don sisan ni aw yɛrɛ sigalen don k'a fɔ ko wurudi sariti tiɲɛna aw bolo n'a tilala zikiri la sisan a bɛ mɔgɔ kelen bila k'u ka yakaw min kalan a tɔ bɛɛ b'a kulu daje k'a lamɛn mɔgɔ kuma tɛ bila a senkɔrɔ k'a bɛ wurudi kurakuraya kalanden bolo ne kɔni y'a mɛn ko muwazu sila sɛgɛnna yɛrɛ de n t'a dɔn ko a di muwazu sila ma parce que muwazu sila ka fɛnkɛ dɔ de bɛ yakaw min ne y'a fɔ k'a de lamɛn musakara dɔ de don i bɛ fɛ ka ɲininkali kɛ n'a sɔrɔ la o min fɔra n'o ye sababa ye wala n'a sɔrɔ sababa don a ye min fɔ ko o de don ko wiridi kurakuraya ko cogoya wɛrɛ b'a la i yɛrɛ b'a kɛ mɔgɔdɔn b'a kɛ ko i yɛrɛ b'a kɛ ko mukadam b'a kɛ mɔgɔdɔn ta o ni yɛrɛ ta tɛ kelen ye ko mukadam ta o ni yɛrɛ ta tɛ kelen ye a bɛ komi wajiba ani wajiba ba a b'i n'a fɔ wazifa fitini ani wazifa ba wajiba ba yɛrɛ maa caman yɛrɛ t'o dɔn wazifa ba ko kalanden caman bɛ yen k'u t'a dɔn yɛrɛ dɔw bɛ san mugan kɛ wiridi la k'a sɔrɔ u t'a dɔn ko wazifa ba bɛ yen yɛrɛ a dun fɔra a bɛ yen ni dun y'a fɔra a kan ka kɛ n'i y'a ye a dun fɔra a kan ka kɛ wajiba ba kɔni o la wazifa ba ne kɔni kelen bɛ wajiba kɛ a bɛɛ wajiba ko ale tɔn ta ye ni kelen b'a kɛ
ko ale kelen bɛ wazifa kɛ k'ale bɛ wazifa ba de kɛ ko nka ko wazifa ba fana ko i kelen de b'a kɛ ko maa fila tɛ wazifa ba kɛ ni kelen don i b'a kɛ wazifa ba o de ye laɲini ye n'i y'a kɛ jama ta ye foyi t'a la nka n'i y'a kɛ jama ta ye fana ko foyi t'a la dɔw tɛ bolibɛn kɛ dɔw tɛ bolibɛn kɛ dɔw ta ye jama ta ye parce que ale ka teli ale ta ko astafurlazimallazi he hakɛ to astafurlazimallazi k'o t'ale la astafurlah siɲɛ 100 astafurlah 100 salatul fatihi 100 salatul fatihi 100 la ilaha illallah 200 la ilaha illallah 200 o de ye wazifa ba ye jawharatul kamali tan ni kelen don ni kelen don ni y'a wazifa ba ni ne don kuma ka ca jawharatul kamali tan kelen b'a la bɛɛ ka kan o la o kɔni ni kelen bɛ wajiba jawharatul kamali la ale ti changer quoi ale b'a cogo n'i y'a kɛ jamu ta a ka ɲi dɛ fɛn t'a la mais laɲini ye nka n'i y'a kɛ astafurlazimallazi 30 salatul fatihi 50 la ilaha illallah 100 ani jawharatul kamali tan kelen n'i y'a k'o fana ye ko fɛn t'a la dɛ mais n'i y'a kɛ astagfirullah ale tɛ astafurlazimallazi yɛrɛ i b'a fɔ astagfirullah i n'a fɔ lazimu bɛ kɛ cogo min astagfirullah siɲɛ 100 salatul fatihi ale fana wajibiyalen don a ka kɛ salatul fatihi donc salatul fatihi 100 la ilaha illallah 200 maa dɔw yɛrɛ m'o tulo yɛrɛ ko dɔw yɛrɛ ma deli ka nin mɛn fɔlɔ daminɛ ko fɔlɔ n'i y'a fɔlen laɲini wa nin de asulu yɛrɛ ye nka o y'a bɔ a la mais ni kelen don de bɛ se ka nin kɛ ni kelen don nin de ɲini hali n'a mɔgɔ fila don ni kelen don nin de ɲininen don i fɛ mais n'i y'a kɛ fitinin ye fana baasi t'a la mais nin de ɲininen don i fɛ n'i kelen don kunun an ma fila de ye wajiba kɛ ko kunun ko alimami tɛ a tɔgɔ bɔrɛ a bɛ bɔrɛ de ko ne nana sɔrɔ ne nana kelen sigilen sɔrɔ o fana an ma fila de wajiba ko ne nana ale kelen sigi n'a ma fila n bɛ nin ka kuma jidi yɔrɔ dɔ la wage ye yɔrɔ min fɔ a ye min fɔ a ye ɲininkali kɛ cogo min o de la wage fana ye jaabi di ten parce que ɲininkali n'a dira cogo min i b'a jaabi mais yɔrɔnin dɔ bɛ yen n'i m'i nɛn don a kɔrɔ faamuyaw tɛ kelen ye ni wirdi ni mɔgɔ sigara i ka wirdi fɛngɛ na n'i ye yaakaw min kɛ a b'a dilan mais o tɛ wirdi sariti 7 fɔlɔ in ye yaakaw min tɛ se k'o dilan ala k'an kisi n'o tiɲɛna u bɛ wirdi tiɲɛ mɔgɔ bolo pewu de a b'i n'a fɔ ni carte d'identité tununna ou bien ni tasuma y'a jeni taa kura de ta donc u bɛ wirdi tiɲɛ pewu de sariti 7 fɔlɔ n'o ye surutu subuti ani surutu dɔfoli doli sariti n'o ye k'i ka sɛku dɔn ka se ala kira ma bon ani fana sabatili sariti 6 k'o fara a kan donc o 7 fɔlɔ in dɛ o kɔni yaakaw min tɛ se k'o dilan mais n'a bɔra o la a tɔ ninnu olu bɛ se ka ɲaami mɔgɔ bolo n'i ye mɔgɔdamu sɔrɔ i b'a kurakuraya wolonfila filanan ani wolonfila sabanan ko hali i yɛrɛ bɛ se k'o kurakuraya ko hali astafurlah b'o kurakuraya dusukun ka nimisa i k'a na yɛrɛ adadu la komi n'i ye question bakurunba di a fana ye jaabi bakurunba di n'an ma a ci ka kɔnɔfɛn dɔw waraka dɔɔni u b'a fɔ k'a tigi kuma ka ca k'a sɔrɔ kuma caya tɛ dɛ a kun ye faamuyali de a bɛ fɛnkɛ min fɛnkɛ ta ne a musakara lamɛn kosɛbɛ mais ora o tigi ko alhasana karamɔgɔ alhasana wagiri a kuma fɔ layi tere la ɲinɛ laji tere la voilà donc ko o kusi no ko a ko ni yakaw min ni kalanden min ni wurdi tiɲɛn'i bolo ni wurdi tiɲɛna min bolo kuma ɲɛna donc ko n'i tilara i ka lazim na i ka a kalan donc k'a ɲɛɲɛ ni wurudi kurakura de a b'i ka wurudi kurakura o ye kasida 3 de fɔ wala ne ye 3 de mɛn bon ale ta'alak ya qawmi alhamdulillahi wa sallallahu wala o ye ni sari ale bɛ jurumu bɛɛ yafa fɛngɛ yɛrɛ est ce que fɛngɛ ka musakara b'a la
Ahmada Wage ale ka musaka n delila ka a fɛngɛ ye kasida saba in sɛbɛnlen daminɛ b'a la wa a kumakan b'a duguma kosɛbɛ n delila ka a y'a fɔ yan de a y'a fɔra yan parce que ne y'a sɔn de lamɛn kosɛbɛ e ye min fɔ o tɛ dɛ n'a tiɲɛna ko i ka kuma lamɛn ko e y'a fɔ cogo ni min na ko cogo ni tɛ dɛ ko n'a nɔgɔra de ko y'a aw min b'a saniya ko mɛ n'a tiɲɛna ko y'a k'i bɛ taa minɛ nɔgɔ de don k'a fɔra ko nɔgɔ de don ko min yɛrɛ ye kuma fɔ ko nɔgɔ de don ko b'a fɔ n'a tiɲɛna parce que ko fɛngɛ a b'a kuma fɔ ko karamɔgɔ de ye a fɔ kosɛbɛ a faamuna donc voilà ko n'a nɔgɔra ko yakawuni bɛ kalanden ka fɛngɛ saniya kosɛbɛ o de don mais a k'a faamuya yakawuni ye Sidi Mahamud ka kasida dilanlen de Sidi Mahamud ale de ka kasida ye ɲininkali dɔ bɛ yen ala yɔrɔ baaraw tɛ kelen ye baaraw tɛ kelen i bɛ t'a sɔrɔ kalanden dɔw bɛ yen olu bɛ butigi feere wala min bɛ sigarati feere ko ale ko baaraw tɛ kelen ko dɔw bɛ yen olu bɛ bitigi feere n y'a dɔn a kan bɛ divers de ma kɔrɔbɔrɔ bitigi ɲɔgɔn donc o la ko a dɔw bɛ yen k'i bɛ taa sɔrɔ k'u bɛ sigarati feere a la ko yalima k'o bɛ cogo di wage ko k'a bɛɛ tɛ kelen ye wa a mini n'a feereli ka a bɛɛ ye kɔ kelen fɛn dɔ don walahi a bɛ n'a fɔ mɔgɔ a faamuya jate a jaabi di cogo min na yɔrɔnin dɔ bɛ yen kalanden n'i sera ka jɛ o fɛn sugu ninnu e yɛrɛ b'a kɔlɔsi i yɛrɛ la ala bɛ barika dɔ don i ka sɔrɔ la kosɛbɛ a fɛn sugu ninnu filɛ nin ye tiɲɛ don a dɔw bɛ marise dɔɔnin a bɛ marise barika foyi t'a nafolo la a bɛ mɔgɔ nɔgɔ ani ala cɛ ka tila tun ka barika bɔ a ka nafolo la nafa foyi t'a la n'i sera ka jɛ a kɔ i yɛrɛ b'a ye i saniyara i yɛrɛ b'a ye ala bɛ barika don i ka nafolo la siga foyi t'a la sabu i ka sɛku dusukun tɛ fɛn o fɛn fɛ i fana t'a ɲini ala fɛ i ka y'o la sabu i jigi dabɔ ka surun ali ka lakari bɔn o bɛ n'i y'a to yen o kama fana n b'a dɔn o barika kɔsɔn ala fana b'i dɛmɛ e ka kuma latigɛ tɛ dɛ an ka dugula kamalen dɔ tun bɛ yen a tun bɛ tabali fɛ a bɛ sigɛrɛti feere ne ko a ma n ko a ka fɛɛrɛ bɛɛ k'a ka sigɛrɛti bila a ko a y'a mɛn a nana bɔ yan fana a taara kayi a taara baara wotoro boli kɛ a tilara ka divers feere in daminɛ a ko n ma don min na k'a y'a daminɛ n ko kɔni e tɛ sigɛrɛti feere a ko ayi ne bɔ taara ye 2005 a birama fɛn min b'a la fanga na ala ye barika don a ka nafolo la ba taara a ma fɛ ko in bɛ ten de ni limaniyana i ka sɛku la k'a to yen o kama walahi o barika kosɔn i b'a ye i ka fɛn bɛ taa ɲɛ a taara la ko i bɛ sira min i bɛ seli i ka seli to yen fɔlɔ yanni i ka ɲɛni sira min ko mukadamu datala hayidara joro k'a ko mɔgɔ min bɛ seli n'a bɛ sira min k'a tigi ka seli to yen fɔlɔ ka yan'a ka se ka kari sira kɔ a ka sɔrɔ ka seli k'o de hɛrɛ ka bon a kan ka tɛmɛ k'a to sira min na ka seli k'a to sira ko ni ye sira min ka tila ka seli ko kungo kɛra fila ye ko n'i ye seli to yen k'o ye kungo kelen ye c'est-à-dire i ka jɛn seli kɔ fɔlɔ a fɔ i ka seli to yen yanni i ka se ka jɛn sira min kɔ donc n'i sera ka kari sira in kɔ waati min na i ka sɔrɔ ka seli k'o de hɛrɛ ka bon i kan nin kuma in kalandenw nin kuma in ka bon dɛ i y'a dɔn mɔgɔ min ye nin fɔ kunfɛmɔgɔ tɛ nin dungɔ kuma fɔla tɛ datala joro karawala sana an y'a mɛn musakaraw la komi a yɛrɛ so dege dɔ bɛ yen alhamdulillah o b'an jidi an y'a mɛn ko waati min na komi karawala sana ka bato a ka bato fanga ka bon kosɛbɛ dusukun ka jɛn diɲɛ kɔ ani ka siran ala ɲɛ ka limaniya o tɛ tugu dɛ bato yɛrɛ ka i yɛrɛ sɛgɛn ala ye bato la o jɔn de bolo karawala sana bon ko a fatu tuma surunyalen a ka seliwolo n'a ka kɔlɔsi k'u kasira ko a bɛ n'u bila ɲɛnafin na k'a ko u bɛna di cɛ ma min fana bɛ ala bato ni u ye i n'a fɔ ale ta ɲɔgɔn o kɛra joro datala hayidara an y'a mɛn selifu datala mais wage bi ko a fatu waati surunyana k'o t'a la dɛ ko wolo in ni kɔlɔsi dilen mɛnna k'a sɔrɔ a ma fatu kɔlɔsi ni golo taara di joro selifu datala ma ka mɛn k'a sɔrɔ karawala sana ma fatu fɔlɔ
ya dɔn a b'a baro mɛn alimami ba ninnu jeliw da alimami ba b'a fɛngɛ fɔ mais olu ye ɲamakalakaw ye ni karamɔgɔ sana yɛrɛ den b'an kɛrɛfɛ alhamdulillah an b'an jasi la dɛ o de don ɲininkali de don wuli minɛ yɔrɔ la i b'a bɛɛ mɛn i tɛ foyi faamu o yɔrɔ i wulilen kɔ dɛ i bɛ sɔrɔ k'a ɲɛɲini parce que kanu in de y'a bɛɛ ye i b'a bɛɛ mɛn i tulo la nka i tɛ foyi faamu kɔfɛ de i bɛna bɛɛ faamu n'a kɛra hami ye dɛ dɔw bɛ se ka san mugan na i ka se fila la san mugan ne yɛrɛ maa ya ka ca wuli minɛ ne bɛ se san mugan a t'a ka silsila dɔn ne i b'a ye mɔgɔ nana fɔ mɔgɔ nana wage fɔ n'a y'i tɛgɛ minɛ a t'a bila fɔlɔ dɛ a b'a fɔ ko wiridi b'i bolo n'i ko a b'a fɔ i ka teko ne a ko fɛ ne ko ne jaabi dɛ hali bagajilakaw bagajilakaw mun b'a fɛ ka kɛlɛkɛlɛ k'olu la ma se ka i den la olu t'a dɔn u b'a dɔn dɛ mais est ce que karamɔgɔ lasana ni laji terera kanimɛw de tɛ kanimɛw don ani karamɔgɔdenba a kanimɛkɛ k'a kanimɛkɛ laji terera buwake mɔgɔdamu laji terera a kanimɛ de ye karamɔgɔ lasana ye c'est à dire a cousin quoi basira fɛ quoi balimamaw i n'a fɔ u baw c'est-à-dire u bɛɛ baw ye kelen a kanimɛ lasana kɛ juma kɔni an y'a fɔ o cogo b'a alhamdulillah ala ka nafa n'u barika ye ala ka nafa n'u barika ye karamɔgɔ lasana galon a ye galon de ɲini ala fɛ ala k'ale kisi a ma depuis a si san 11 den galon tigɛ ci galon tigɛ a y'o layidu ta ni ala cɛ k'a don kalanyɔrɔ la i y'a dɔn an ye kuma daminɛ mais karamɔgɔ lasana nana mun fɔ ko ale tigɛra fɛn bɛɛ la ale tun dan bɛ fɛn kelen pe de la n'o de ni mɔgɔ ko nin kɛra ne yɛrɛ ɲɛna ni mɔgɔ ko n yɛrɛ ɲɛ ko ale tun dan b'o de la ko nka o fana tilala ka na kɛ galon ye ale bolo parce que dɔ delila k'a fɔ k'ale ɲɛ ye fɛn dɔ ye u taara sɛgɛsɛgɛ k'a ye ja o tɛ tiɲɛ o ma taa k'o ye quoi a ko mais ale tun dan b'o dɔrɔn de la a nana ye ja o fana galon ye a ko ba jibiri si la a ko ba jibiri si la ko yɛrɛ faga dagalen tɛ ko n'o tɛ dugukolo dugumala de hɛrɛ ka bon anw kan bi ka tɛmɛ a sanfɛla kan nka yɛrɛ faga tɛ daga ka sababu kɛ a kɛra n yɛrɛ ɲɛna ko a kɛra n yɛrɛ ɲɛna kɛra galon ye ko jumɛn tora bilen parce que n tun hakili la nin don o bɛ se ka kɛ galon a bɛ n ɲɛna nin don a tun bɛ n kɔnɔ nin yɛrɛ ɲɛ de y'a ye k'a sɔrɔ fana olu bɛɛ ye galon mais n yɛrɛ ɲɛ k'o fana tilala ka kɛ galon ye ko tiɲɛ yɛrɛ la ale komi yɛrɛ faga kɔni tɛ daga kuma in fɔ don ma o sanu yɛlɛma ka o don ma fatura a y'o kuma fɔ don min o san kunbɛn ka bɛn o don ma de a fatura mais a ye ko dɔ fɔ a ye kuma dɔ fɔ nin ye kuma kɛnɛkan kuma mɛn a m'a faamu kuma fɔyɔrɔ la sabu a ye nin ci n'a balimamuso ye ko ka taa furakɛlikɛyɔrɔ la a ko a ka n'o ka dugawu kɛ a y'a tɛgɛ d'a ma a ko bakɔrɛ a ko nin ma ko bakɔrɛ a ko hali ne fa ma fatu ɲɛna hali ne karamɔgɔ lasana fa ma fatu ɲɛna a y'o fɔ a ye dugawu kɛ bon ale bolo k'a kan bɛ banabaatɔ in de ma banabaatɔ min taara furakɛyɔrɔ la ko a ka kuma kan b'o de ma ja a hakili la ko nin bɛ taa sa ale bolo ja a bɛ k'a yɛrɛ ta de fɔ nin a fatura a taara fɔ ne ne ko bɛ kɛ a ma se ka bɛn ɲɛnajɛ ma kuma fɔra nin ye nin fana bɛ fɛ ka kuma in dogo a balimamuso la balimamuso kana bɔ a kalama parce que a kana na a ka bana juguya quoi i taara ni mɔgɔ min ye furakɛliyɔrɔ la i balimamuso de don bon n'a fɔra ko cɛkɔrɔba fatura k'aw to o yɔrɔ la ko e b'o f'o ye a bɛ se ka dɔ fara bana kan o kama ale bɛ fɛ k'a dogo o la k'i den ka na a ye solution bɛɛ ɲini ka dɛsɛ wolonwula tɛmɛnen ne to ka taa a ko ba wolo hali ne yɛrɛ fa ma fatu ɲɛna janaza kɛra 11h ne donna baro midi ale ni janazakɛlaw minnu tilala janaza la n'u bɛ ka segu magajilakaw anu bɛnna u k'a ma k'olu tilala janaza la 11h ale dun donna barawuli midi mais karamɔgɔ lasana ka kuma in de ɲɛna dɛ n'o tɛ a tun bɛ poussière wuli a tun b'a kɛ balawba de parce que o ye mɔgɔw lawuli moto la ka taa kunnafoni di yɔrɔw la mais o ni yen man jan
mɔgɔ hakili ma to a la ka taa bɛɛ ko de ko si hakili ma to nin na n'o y'a sɔrɔ muso fɔlɔ naani b'an ka du kɔnɔ ye bɛ se ka ci ta ka na i bɛna bɛn ni jɛnɛsa ye bɛɛ y'a fɔ ko n ka y'a fɔ ma ko hakili ma to la don ni ne kosɔn semako tɛ n dara la karamɔgɔ Lasana ka kuma in de b'a taatɔ a ko Bakɔrɛ na n'i tɛgɛ n ka dugawu kɛ ko hali ne karamɔgɔ Lasana fa ma fa kɛ ɲɛna k'a sɔrɔla ka dugawu kɛ san ka fatiha ta n yɛrɛ mun sɔrɔ parce que a ko ne fa ka tiɲɛ hali ne ma jɔni sɔrɔ a la sɔrɔ ka jɔn ka complet bɛɛ tɛra ne ma complet fila k'ale fa ka tiɲɛ k'ale jɔni k'u hakili bɔra ale ko k'ale mun sɔrɔ a la e yɛrɛ mun sɔrɔ a fatura minnu ɲɛna olu m'o sɔrɔ a complet fa ka a donna ka complet fa ka tɛra ne ma kuma nɛgɛnɛ bolo o mɛnɛ ka sɔrɔ ma fara bolo a mɛ ka taa min sɔrɔ ka to a bɛ to nɛgɛnɛ don i bɛ to ka yala nɛgɛnɛ kɔni de fɛ an bɛ to ka tigɛ n'i ko nɛgɛnɛ mɔgɔ caman bɛ yen o tɛ nɛgɛnɛ dɔn dɛ laha ka b'u kan ayi o tɛ nɛgɛnɛ in ye finibugu de fini ancien dɔ ko pɛrɛkali wa ayi nɛgɛnɛ ni pɛrɛkali tɛ kelen ye pɛrɛkali bɛ mɛn o bɛ mɛn ka tɛmɛ ale kan fini t'a la a kutɔnama de don a siw fini foyi t'a la waati tan ni sabanan sera waati tan ni sabanan ma se yan waati tan ni sabanan a sera tiɲɛ yɛrɛ la ka sera a sera donc an ka dugawu kɛ n'an bɛ kuma kuncɛ ni dɔ ye karamɔgɔ Lasana a ka kalan banna karamɔgɔ bolo don min na karamɔgɔ y'a labila don min na karamɔgɔ k'a ma ko ne yɛrɛ bi kalan jɔ k'ale yɛrɛ ye kalan jɔ karamɔgɔ ye jinɛ caman de a karamɔgɔ ye jinɛ caman de tunsi kuranɛ na jinɛ o jinɛ naani olu de naani de ye ɲɔgɔn sɔsɔ ko jinɛ naani de ye ɲɔgɔn sɔsɔ kuranɛ haya dɔ la u bɛɛ y'u kali bɛɛ ko k'ale ta de ye tiɲɛ kelen ko dɔ in ma ko ale y'a fɔ cogo min na ko hali Faruku tɛ se k'ale ta in yɛlɛmɛ Faruku o de tun ye karamɔgɔ Lasana ka karamɔgɔ ye o de ye jinɛw durusi ale de ye jinɛ ninnu durusi kuranɛ na donc o don Faruku yɛrɛ y'a dɔn ale bɛ degré min na kuranɛ dɔnni na a don kama parce que jinɛw ko hali Faruku tɛ se k'ale ta in sɔsɔ jango mɔgɔ wɛrɛ u naani donc jinɛ naani u nana k'a ɲininka min ta ye tiɲɛ ye u naani bɛɛ nana fɛ yen ka n'a ɲininka olu ka sɔrɔ Lasana ka sigilen bɛ yen donc o kɛra ka karamɔgɔ Lasana sigilen to min ta ye tiɲɛ a y'o f'u ye min ta ye tiɲɛ ye Faruku y'o fɔ jinɛ ninnu cɛla ko karisa ta de u taalen kɔfɛ Faruku y'i kanto ko Alhasan Faruku y'i kanto karamɔgɔ Lasana ma ko Alhasan e ye kalan bila bi wa ne yɛrɛ y'a bila n nana fili ala ma n kana na fili ala ma yɛrɛ bonya kana na don ale la bɛɛ kalan bila ɲɔgɔn fɛ yɛrɛ bonya kana na don ale la a ma maa si kalan o kɔ a ma mɔgɔ si kalan o kɔ karamɔgɔ fana ta labila don o kɛra karamɔgɔ fana ta labila don bɛɛ y'a bila ɲɔgɔn fɛ ayiwa siribikɛ لا إله إلا الله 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 لا إله